Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karamɔgɔ Mahamadu Itleini waati. Ablaye ini sulika wuli. Alhamdulillah. Nga mɔgɔ ko don. Baara don sa. Naam. Nga mɔgɔ ko fɛnɛ b'a la. Siga t'o la. N b'a fɔ i bisimila. Tabarikala. Karamɔgɔ Madu. Naam. Cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma. Ko n'aw taara foro la sɛnɛkɛyɔrɔ la. Ko yiri caman bɛ yen. Mais sɛbɛ ka jan n'u bɛɛ ye. Mais maa si tɛ sigi sɛbɛ kɔrɔ. Awɔ. Mɔgɔw bɛ sigi yiri fitinin kɔrɔ. N ko ni nana mun fɔ i ko kɔrɔfɔ n ye. Kɔrɔ fila tɛ nin na. Ablaye. Naam. Nafa bɛ mɔgɔ min na. Naam. I b'o de ɲɛɲini dɛ. Alahu akbar. I bɛ taa nafa bɛ mɔgɔ min na. I bɛ gɛrɛ o de la. Naamu. Dɔ ka bon a ka jan. Ablaye nafa t'a la. Alahu akbar. A bolola fɛn tɛ sɔrɔ. Wa bakili don. A t'a ɲɛ mɔgɔ ye. Naam. A t'a ɲɛ balima ye. A t'a ɲɛ masurunya mɔgɔ ye. A t'a ɲɛ mɔgɔ si ye. Ayiwa. Alahu akbar. Wale de. A tɔgɔ janba in b'a la. Bonyaba in b'a kan. Seba in b'a ye. Naam. Nka ani mɔgɔ tɛ. Alahu akbar. Yɔrɔ a ka di yɔrɔ min na i b'i gɛrɛ. Siga t'o la. Ko sɛbɛ ka jan ni yiri bɛɛ ye foro kɔnɔ. Mais maa si tɛ sigi a kɔrɔ. I bɛ sigi a suma kɔrɔ cogo jumɛn? I bɛ mun sɔrɔ a la. Alahu akbar. A suma yɛrɛ bɛ taa yɔrɔ jan yɛrɛ. A nɛgɛkɔrɔla. A ka hɛrɛ foyi tɛ se a nɛgɛkɔrɔ mɔgɔw ma. Alahu akbar. A ja cɛkɔrɔba kumana. A kumana dɛ. Alahu akbar. Ablaye a ka di yɔrɔ min na mɔgɔ bɛ gɛrɛ de dɛ. Alahu akbar. Tabarikala. A bɛ komi sisan jɛmɛfɔla. Ne dunu godobara. N'i ye muso ye ko ɲɛsin yɔrɔ min ma. Mɔgɔ b'a faamuya. O tuma sɔrɔ o tɛgɛrɛ bɛ k'a fɔ u kunkɔrɔ la. A ka di yɔrɔ min na i bɛ taa yen de Ablaye. Alahu akbar. Ayiwa bisimila karamɔgɔ. Ne ka Abdulaye. Naamu. An b'a fɔ nka auzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim bi ntɛnɛn ye. Naam. U tɛ kalo tile 16 san 2021. Naam. Ablaye an sira hɛrɛ la. Ala k'an tile hɛrɛ la gafew b'an bolo. Gafew bɛ yen. Ni ye jumɛn ye? L'indépendant. Ale ye mun sɛbɛn? Ne b'ana a kumana ko bi ntɛnɛn in na inspecteur du trésor Issa Sinayogo, madame le ministre des transports Madina Sissoko, ale de ye jateminɛ kɛ nin cɛ in kan k'a fɔ ko tiɲɛ kɛra a kun. Walasa min ye projet ye n'o ye ko wale damadɔ ye min bɛ tali kɛ an ka sirako la n'o o nafolo bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 100 ani miliyari 40 na o de kɔni bɛ ninnu kun kan. Yɛrɛ u yɛrɛ kun kɛnɛ k'a dulon ka Issa Sinayogo dulon ministre fɛ Madina Sissoko bolo ko ka d'a kan k'a ye jalaki kuma dɔw ta ka dɔ fiɲɛ fɔ premier ministre ye min ye baara lasagoni ye maaw ma min ma kɛ a sariya kɔnɔna la. Issa Sinayogo in président plateforme organisation syndicale lutte contre la corruption k'a bɛ ye bi procureur ɲɛkɔrɔ procureur min bɛ commune 3 la ka taa nin jalaki in ka taa ɲɛfɔli kɛ a kana jɔ a la. Ablaye front social CSTM n'o ye UNTM Sina ye k'ale fɛnɛ kɛlen k'a boloda tile 3 baara bila wa ko baara bɛɛ lajɛlen na kɛ u tɛ kalo tile 30 natɔ in na. Afro basket U16 denmisɛn minnu si bɛ a daminɛ san 16 ka jigin ko olu ye jɔnjɔn sɔrɔ Mali tɔgɔ la. A musoma cɛ y'a jɛ ko u ye o sɔrɔ dugu in kɔnɔ n'o ye kankɛrɛn la misira jamana ye. Premier ministre Joël Kokala Mayiga a ka taama Segu mara la maa minnu bɛ yen ni olu kɛlen bɛ ka mɔgɔ ni kisɛ ta k'u bɛ u yɛrɛ lakana o kuma fɔra ye kosɛbɛ. Mais sɛnɛkɛlaw minnu bɛ kala kɔnɔ n'o ye fils du Niger ye olu fana y'a jira k'a fɔ minnu ye mugu ni kisɛtigiw ye k'a kɔni ka di olu ye bi u n'olu kɛ bɛnko la ko ka d'a kan faamaw ta ye kuma ye ka olu bɛn ko nka a tɛ bɔ ntɛnɛn n'a ka tarata sɔrɔ olu tɛ nafa sɔrɔ o la. Siga t'o la. N'i t'i lakana i b'i yɛrɛ lakana. L'indicateur du renouveau. Indicateur du renouveau Kaolack Sénégal. Ka Mali camion denmisɛn minnu ye Sénégal denmisɛnw ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ donn'u ni ɲɔgɔn cɛ f'u ye Mali camion ninnu minnu bɛ taama kɛ Mali ani Sénégal ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛn la Kaolack wa ko Sénégal denmisɛnw murutira ka an ka mobili ninnu k'u jeni. An ka système tigi dɔ de yɛlɛ taxi kelen kan. Allahu akbar. Denmisɛnw murutira k'an ka mobili kɛ. An fana u fana tasara juru kɛ. Ablaye nin tɛ ɲuman ye koyi. A tɛ ɲuman ye wa. A kɛ kun bɛ kabini an b'an tuma la. Nin waati in na a fɔ ko transition ko ka dɔ fara a kunnama kan Ablaye an bɛ o de bolo kan bi ko nin kuma in aw kɛlen bɛ ka parti politigiw fɔ ɲɔgɔn kɔ. A b'u bolo. Allahu akbar. Ablaye comité stratégique min bɛ M5RP tɔgɔ la a k'u y'a ɲina k'a fɔ
Shogal Kokala Maiga kake walan seme mamu comité stratégique ninde odu de anyine kake walan seme nam ablaye ni watina mali yeli farafina du kolko kan jonjon nyina basketball la munu shiba damene sanita anin kononton kan jigi duguma musula kawo min Hongrie na ko gouvernement a koko équipe nationale angara nanay ablaye anyaje farafina mo be monsieur nga farafina ma deli ka nan soro diam bela jelen nga ngon kum kene kan kankrenda ni nani wona kuma farafina kono nga anga famo ko auka hakew amba bela jelen ta kele ataje tubarakallah ablaye mi lakana baliyai kankrenda min bena gele ko sobe o yayi raka fo akacha balo mi ni ton basaba dobo sanfe mako keta nyini teliya kanya si seu ko ma note agele abena usro ninde kabako sego mo ofisi Niger bala ko ninde ofisi re ko akara kabako la ablay chan la nimbe ni mem ko joro de Kaboul nam o menele taliban fait Jean-Luc Mélenchon ako ni ko ni mene agriti man la de ko mali fene ki agrito na de ajodo mali ki agrito na kala kan ni na nyugo naw ko ni fene be sensen na kamadi sigere ko ni ayo Ablay afo ninge ko baccalauréat min be ka ke malila samba flani mwa ani kile ko afo ninge ko ne anna kera ko ate la kodon diplôme te la kodon kamesi ko chiante o jugu kan ko ni mami anga ko me kabina amantumala ko chiante ko jugu kando indicateur du renouveau le malien kumana akodi mi CNDH ça ale dantekeli min ke samba flani mwa mali la hala kan ko sharia munun be ni o be talike lakana koka o sharia nu koka siga adoka ka aberebe jian watire ayo wala sa abla ni watina biro kura min be comité CESC3 la abiro yin la jamana kuntigi la asimi goita chef mini ode yente nyama banye yaguba katili ninte doreyo ni ko comité social et culturel ablaye ansongo chenin kera ansongo muguni kisechi kera inde ma bi woro bonyongo lo torala mu shishila mi journaliste et ça EJPLA ako mi liberté de presse ou que mautui ou que dantkelu que nyinnu que ou que kuna fondi usagola namake ni cheni mi terrorisme karali ça ministre mi shinen be anga finitiku ani surasi koro ka la halama kolne Sadio Kamara ako ale koni jigibe kuna fondila kwande uke usendu koina uke kuma mimi se ka to dona na taula ngalon okana chien soro okana sansoro chienka dona na taula mane afo Nouvel horizon kwana moribo siribe atamana kata adema ani URD ma segere la sa ta parti saba olu koni ya ira kafo sigili keke sigili mi nabeke ateke mashiko konga minye transition ere do frali a watika anko olu koni fe kote uyi kompa imalien di textile koma text premier ministre Laurou Diouma kafo mimbe uni barakala uni nyema soche no juru sarabali no keleme sababu ire ka grante du uni nyonche aye lairudi ka fo ana sifa war million kemen woro ana olabla nyema soyi ake juru saratele ire la baraka sen ka ke katuko korola ina fo ame comment texte don to mena akijo ajoro la Mali ani France be baraka nywa min bu ni nyonche fanfalani mun bonye surasiya ani kele barawla kulu min bebi o kulu do sigilimbe ka foko sikeke ka koroma sharia min be ani ake min bani franciche o sharia nu no be talike surasiya jate kono ko ka siga akan kulu do sigilimbe o kama oni imam Mahmoud diko yinyoyin don ani Sherif Ousmane Madani Haidara fota se cardinal Zanderboma ka te akuma te ko lu ko trusila Mali ka transition ako Mali be de dondo labi anga transition ambe do nyini ko do barka nyini alay masaide no ya Alassane Dramane Ouattara nyini ngali kelembe ko sabe kambe Alassane Dramane Ouattara do nyini ka barka nyini mim se ka to transition na kera
ka dɔ fara kundama kan o ye ɲininkali ye ni Alassane bɛ se k'i da ɲuman don o la wa o de ye ɲininkali yɛrɛ ye. Info Info 7 u y'a yira k'a fɔ min ye Ibrahim Boubacar Keïta ni Boubou olu ka fanga tiɲɛni ye ko a san yɛlɛma a ɲɔgɔn kunbɛn a san yɛlɛma kunbɛn o sera ɲininkali kɛlen bɛ n'a sɔrɔ PM n'o ye Boubou Cissé PM kɔrɔ in fo ma ca bolo n'a sɔrɔ ale ye Ibrahim Boubacar Keïta bila ka i kunda IRD kan o de kuma o de ye ɲininkali ba in ye ni fanga banna tigi bolo o la sa géopolitique Tunisie Maroc ani Israël ni ye jamana saba ye Mali kan k'i jita to bɛɛ lajɛlen na ka i ɲɛmada olu ka kɛlɛ ma kɛlɛ min ni u kɛra sababu yɛrɛ ye ka terrorisme k'a kɛlɛ fo ka taa san sɔrɔ a kan kuma in le challenger kuma na Mamadou Lamine Sibi président FPR a ko minnu kun bɛ la touche Ibrahim Boubacar Keïta ka birifini min bira a yɛrɛ la ka fanga baara kɛ ko o kelenw o mɔgɔ kelenw kɔnɔrɔ fililen do bi takiya foyi t'u la u bɛ u yɛrɛ ɲina Useni Amianki do n'u ko pulo ko ni fulakɛ fila min ne cadeau fila ne misi t'a bolo o ye cadeau ya yɔrɔ ye ayiwa cadeau ya yɔrɔ ye Commission nationale de la lutte contre la prolifération des armes légères minnu n'olu ye marifamisɛnninw tigi ye ni o bɛ yɛlɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ bɛɛ bolo bi o kɛlɛ kulu min sigilen bɛ o kɛlɛli kama a fɔ min kɛ k'o cira ko ma bɛn société civile ma dɛ o y'a yira k'a fɔ nin tɛ ko ɲuman ye dɛ kulu min bɛ o ko kɔlɔsi n'olu bɔra ye ko jɔn bɛna k'a kɔlɔsiba ye o ye welewelemada bila an ka jamanakuntigi ma Assimi Goïta. Info matin ni ye jɔn kunkolo ye Info matin nin ye ministre ja ye ministre min ye sinen bɛ jagoko ma an fɛ yan Mahmoud Hamoud a ko sogo sɔngɔ ko an ka faamaw kun kelen bɛ ka min bolo da walima jagokɛlaw kun kelen bɛ ka min bolo da janfa ye bɔ kɛra janfa kanama janfa dan kɛnɛmayara a bɛ bɛɛ lajɛlen b'a kalama min bɛ yen min ye tiɲɛ yɛrɛ ye a ko la kojugu awa ko nin ye mugu ni kisɛ feere marifa feere terrorisiw ma jɔnw de bɛ kulu dɔ bɛ an fɛ yan bi minnu jɛnnen don o ma ka faso kɛlɛ ka kɛ faso jugu ye o yɛrɛ nɛgɛkɔrɔ jufa yɛrɛ kosɔn awa k'u bɛ marifaw ɲini ka bɔ n'a ye kɔ kan ka na n'a ye ka tila k'a feere terrorisiw ma a bɔ kɛra o dɔw de kalama minnu ye binganikɛlaw ye ani minnu ni bingani mana kɛ o mana min sɔrɔ bingani na n'u bɛ taa o feere barakɛri ni dealer binganikɛla ni sannikɛla a bɛɛ lajɛlen tɛgɛ kɛra u kan bi maa saba minnu ni olu ye kojugu kɛra alakalu ye abila olu tɛgɛ talen don wa olu yɛrɛ bɛ bolo la nin waati na yanni waati dɔ cɛ ni ne ba kun cɛ karamɔgɔ Mahamadu a kɛra ɲɛna a kɛra de ɲɛna a fɔra yen e ɲɛ ɲiniya sɔrɔ ko Bamakɔ ani Kati waati dɔ la orchestre caman tun bɛ yan ɲɛnajɛ tun bɛ kɛ tiɲɛ don ne ye ɲinini kɛ ko ya bɛ l'Askia Dia du lycée Askia o tiɲɛ don a bɛ kɛlɛ cɛ wuli la il est baron de la capitale les pionniers jazz de Benekura avec Taras Karkar et Adez c'est vrai tiɲɛ la tiɲɛ don pionniers jazz de Benekura ani Abidine ninnu ko le bida de la capitale voilà o tɛ Bamasaba ye wa il y a le rythme soleil de Kati, le Chiwaraban de Kati. Au Joseph Mara, allez voler bla Bechamama. Le Sony Jazz du Badjela 1 chez Bambera di Bamberus. Allahu Akbar. Cheikh Bambera, ngo Bambera, ngo ale de nana. Korosira maminge saya wati sira. Ala kwa ale nana jona. Kwa ale kun natma masi. Ko nya jatma. O benale ka korotma ma. Bambera, Bamberus. Ouais. Ala ke hinala. Il y avait le band de Dar Salam avec Manje Kouyaté. Jume? Manje Kouyaté. Darban de Dar Salam. Tiendou. Il y a la fiesta tropicale de Malamine avec Keletigi Diabaté. Tiendou. Koyambias Dia, Don Tomin Korobogo avec Panga Dambele. Panga, le grand Panga. Le Mali Jazz avec Raymond et Koli. Raymond et Koli. L'Oranam, l'orchestre de Radio Mali avec Ishaka Dama. Ben Haklibola, faut qu'on en ait la Guinée Kadore. Allah Akbar. Qu'il y avait aussi le Real Goumbé de Mennakura. Real Goumbé. Le Santiago Goumbé de Bagadadi. Le PSP Goumbé de Nyarela, le RDA Goumbé de Bongokura.
les jeunesses Goumbé du Badiana 1, 2 et 3. Ouais, mais olu te orchestre oui. Oui. Olu kun ye kulu de. Kulu de. Ñenege kulu. Ñenege kulu. Gumbe ton. Voilà. Ko ñenege kulu de Bamako tumbeke mo demso mu ñongo soro. Tiens do. Ko nimbe tumbe Bamako. Nimbe de kume Ablaye ngo. Ñansi munti yango. Mais Ablaye bo mo be ni ka wati do. Nene ya me aw da sisa kwa anga tante le jara. Mais mo lo atle wa walma ñenege tle wa walma menja tle. Ka menja ke ka mko bunya. Ka menja ke ka yekri toyiri la dambe. Dambe kono. O kunye anga wati. Allahu akbar. Ablaye mo lo kunte ne. Atunde. Ayi. Allahu akbar. Nga akwa wati na ko ka ple jara. Non, seku ka wati. Alake seku ka wati. Anga wati ka fense. Seku ka wati seku nune mo la damnu yi. O de ko be ka to ka soro. Ne demse ni la damne. A chena tuku o tuku. Iba soro dobe arabe hine ulula. Aywa. O lube mo koroba kame. Ni ne ko seku ka wati. Seku flan ka wati ko do. Ango ni don sorawla. Ablaye temam pare soro awna. Aywa. Seku. Bon, seku bi jijare note akwa wati mainde. Dumbia. Mayal doni. Kam. Jiti.